آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق. نعم الأئمة آل البيت والإسلام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين. تنوني بركة دانتمينا وبألي على بينندو مينا كلمبانتيا وبينندو مينا نانا كاكا kanema ni kishi nyine afe ako kekira Muhammadu kan ana bona sanumau ana jinyo sugandilu ana alaka joymambe ka kishi an hinani baraka dele ala fa ko ka obey. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Afolo ana laban alaka ben alama alaka ka alatay alaka na foibo anda minte ben alama minte ben alakira ka sunna choy ma ani ate ben ahlul beitu uluka lainima. Ansigira kokura shirfula duba duma kono ka alakira na bono uka dofo ulakale ko kokoro ko lakale ko blanye ango ke dungare uka doniya mununu ya tuko ka yele ta ofe anga seka anga jena tikeke lafiya la ani kala harasoro toro munu soro ko lakale anga sabali we nema munu fana soro nu ala barkada anga ke ala barkada bawi we walanda munu to uko aunye ango walanda ulame ninka barake ni oye alaka amben sawabama. Ola alhamdulillah sananga do kumala ambe do ke jiyan shirifu bay ka do ke ankara mo Said Sheikh Usman Madan Haidara anaka dembaya fo Abidjan mauludu kene o sigilila feliciala no beke ninkalo eno jwe kalo o donendo ambala deli subhanahu wa ta'ala ale anajatigu Côte d'Ivoire marakebaho ani maradiu ubele jelena bido ukuye kabuya masigin kuye akaramola ka ufana alhamdulillah kata Sheikhul A'imma noye karamoho ani dinamo islamawla uluka nyema bay Alhaj Uthman Jakite hafidhahullah ale ana baraka nyogon be ka fara karamo bato bele jelinka ina fo Sheikh Sonta ina fo Imam Malik Konate ina fo Sogodogo lakaw ani Sanogo lakaw ani Konate lakaw ani Jabate lakaw ani Jamumbe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaka mauludu insigi herela ka wili herela alaka alakira kanundo mawla ani ala degeli ala ko noya anye. Alhamdulillah bi walanda obe minka ni Allah subhanahu wa ta'ala ka jenye ndo kun temene alakira amodemi no kera bonya bay al-islamiyala ni akera ni Allah subhanahu wa ta'ala ka jenye wasolanye jin islamé bay noye shirifuke Sayyid Ali Khamenei ni ale République islamique d'Iran o nyama bay ni akera shahidu shuye naka janajaw kera alamsa temene
ka a dugu jɛ jumasu la i n'a fɔ an filɛ don min ɲɔgɔn na. N'a janaja ni seli kɛra kan Iran faaba la ka tila ka taa n'a ye dɔnnibaw ka dugu la Iran n'o ye Qom, alakira mɔden musoman dalen dɔ ye Masuma n'o ye Imam Rida balimamuso ye, ni ka tila ka taa n'a ye Iraki jamana la shirifuw u bɛmaw bɛ yen, Sayyidina Ali alayhi salam, Sayyidina Al-Hussein alayhi salam, ani ka fara Musa Al-Kadhim alayhi salam, ani Muhammadu Jawad, Baghdad, ka taa Samura n'o ye Hassan Al-Askari, ani Ali Al-Hadi ni Hassan Askari, ani Mahdi bangera yɔrɔ min na. Ni ko b'u cogo la inshallah a kun bɛna tɛmɛ Madina n'o ye kira yɛrɛ ka dugu ye, ani silamɛw bɛɛ b'u ɲɛsin yɔrɔ min ma n'o ye Al-Kaaba ye. An bɛ Ala deli alisilamɛ jamanaw Ala k'u tin don ɲɔgɔn na, Ala k'u cɛ bɛn, kɛlɛ min n'o bɛ sen na Ala ka a lasa silamɛya ka kunkɔrɔta la ani silamɛw ka sebaya la. Minnu tɛ alisilamɛya fɛ, minnu bɛ alisilamɛya juguya, Ala ka se bɔsi u la, Ala k'u dɛsɛ. Ala subhanahu wa ta'ala a ka Kudusu n'o ye Palestine, Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye. An yɛrɛ ka jamana bɛ degun ni gɛrɛntɛ min na, ani Afiriki bɛ gɛrɛntɛ min na, Ala ka o bɛɛ bɔ yen. Ka da walanda min n'a bɛn'o fɔ bi, Ala k'an bɛɛ sababa ma. An ma sɔn nin ka tɛmɛ fo an ka suku dɔ da n'o ye kasida dɔ ye, an tɛna a bɛɛ kalan. An y'o kɛ a ka sanga kasikan ye, ani k'a kɛ tasibilalan ye, ani k'a kɛ silamɛw welelan ye ka taa fɔ ka bɛɛ ma. An y'a yira kasida in daminɛ la, an ko aya daharu fala ta'tib alayna faqa'iduna baka shawqan ilayna uqudan fi jihadin lilbina'i liyakhtima bishahadati qad radina aliyan lam يفر بل يكر حسينيا ليبقي الروح حفينا حسينيا لتبقى الروح فينا خصصناك بحسن ضد قصف أبيت إلا شعبا أجمعين ولم تطلب لجوءا عند غرب ولا شرق عزيزا لا خؤونا فخاب الكفر وانكشف النفاق وذاب من يطبعهم مهينا. يا أدم نويه أنيا يراكافو ما كان جلاكي بي أنكا كونين كرا تشغدي نسلم يا تشي نالا بيسي نيني ألاغا جونيما وليويه أسارا نبومي تشغدي كان أنجلاكي سابولا a yɛrɛ de ye shahidusuya nata, a y'a ɲini Ala fɛ, Ala y'a don a garizigɛ la. I bɛ se k'a fɔ ko Sayyidina Ali o ni Ala kun man di wa? N ko kɛra shahidusu ye. Yahya n'o ye kira ye, n ko o kunkolo tigɛra kafiri bolo. Nabi ɲuman joli ni Ala subhanahu wa ta'ala y'o kɔrɔbɔ ni a tilela kafiru ye, ni kafiru ye dankara la, o ye dɔ fara daraja de kan. O kuma o ka ca. A yɛrɛ de y'a laɲini san caman a bɛ jihadi kɛ, a échappera, a kisira ka bɔ ni ɲɔgɔnna caman na. O kuma n'a y'a laɲini ko an ka jɛ a ma a ka kɛ shahidusu ye, an bɛ jɛ ni Ala ka tilali ye. A ma boli, b'a ɲɛsin juguw ma, a ka kɛ Huseini ladege ye anw ye, walasa a ka kɛ ni ye min fiyɛlen don an na. Jamanadenw ye dogoyɔrɔ u kun y'o labɛn a ye o. A ko ayi, ni jamanaden kelen kelen bɛɛ bɛ se ka don o ɲɔgɔnna kɔnɔ k'u kisi jugu ka bonni ma, ale bɛ sɔn. Mais n'o tɛ kɛ, ale bɛ sɔn ka jɛ a nin kɔ,
ani ka jɛ a tɔgɔ kɔ walasa ale ni min n'o bɛ bin o ka kɛ jamanadenw kalalan ye ani u ɲɛ yɛlɛla ani u konuna ani ka kɛ essence ye min b'u la marché kafiriya o libura nafiku dara kɛnɛ kan ani maa minnu ni olu bɛ yahudiyaw ka mara kɔnɔ. An taara ni kuma ye an y'a yira k'a fɔ a y'a yɛrɛ bɛɛ di wa ma kullul afadili mu'thirina bɛɛ ti fonisereya bɛɛ ti kariya ka ni ɲɔgɔnna kɛ o la an ye sangakasikan caman fɔ an na o tɔ ye an ka laseli la wɛrɛw la. Alhamdulillah rabbil alamin min bilala a nɔ la an bɛ ala deli ala ka a kisi ala ka tanga ala ka an jigi ɲɛ ala a ka taa ni ko in ye fo ka taa se insha Allah imam mahdi ka bɔli ma ala kana silamɛya a darapo bin abadan. Alhamdulillahi rabbil alamin o kɔ walanda in an bɛna sɔni sigi min kan o de ye diɲɛ laban na an ɲɛ b'a la k'a fɔ maaw mana yɛlɛn juma khutubaw la u ɲɛ mana da mɔgɔ dɔ kan u bɛ ɲinɛ ala kɔ n'u ɲɛ dara waritigi kan kuma bɛɛ bɛ bolo kan n'u ɲɛ dara fanga mɔgɔ kan kuma bɛɛ bɛ taa fanga u ka faveur la n'u ɲɛ dara u ka opposant da kan minnu tɛ hakilina kelen na taabolo la kuma bɛɛ bɛ kɛ o juguya la walima i b'a sɔrɔ a bɛna yɛlɛn khutuba la a tɔnnen ka dɔ de lagosi. An dun bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ale tile la a ye khutuba minnu kɛ alhamdulillah a damadɔw olu lasagolen don usulu la silamɛya hadisabaw la ani silamɛya tarikhu olu kɔnɔ i n'a fɔ kitabu min filɛ an bolo n'o ye tarikhul yaqubi rahimahullah sunnamɔgɔw ni shiyamɔgɔw bɛɛ bɛ baara kɛ ni nin kitabu in ye a lakodɔnnen don. Ale nana ni alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ka khutuba dɔw ye a n'a ka discours dɔw ye nin kɔnɔ ni an ye o kutubaw lamɛn ka sɔrɔ ka an ka bi khutuba kɛtaw k'olu da ɲɔgɔn kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ u cɛ ka jan ɲɔgɔn na i n'a fɔ ɲɛnɛmaya ani saya. Baraji sɔrɔ fɛn ani alakira la degelan o yɛlɛmana k'a kɛ jurumu sɔrɔlan ye ani alakira a sɔsɔlan ye. A fɔra an ye ko juma khutuba fɔlɔ fila o bɛ bila jɔko fila nɔ la seli fana la. Ni an ye bi mɔgɔ caman ka juma khutuba lajɛ n'an ye a yɛlɛma k'a kɛ seli ye yala ala bɛ sɔn a la wa ayi mɛlɛkɛw b'a kɛ k'a tigi bɔ ala b'a kɛ k'a bɔ sabula a fɔra inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar seli bɛ maa bali dajuguya la seli bɛ maa bali kolokojuguya la seli bɛ maa bali jogojuguya la ani ni hakili tɛ sɔn fɛn min ma mɛ ni o yɛrɛ kɛra mɔgɔw fɔɔnɔ yɔrɔ ye khutuba la ala t'a minɛ o khutuba ninnu ala t'u minɛ ma khutuba kan ka kɛ de alakira ta ɲɔgɔn ye ala ɲɛsiranya b'a la ka diɲɛ kanu bɔ mɔgɔ la ani ka lahara nege don i la ani k'i siran ala ɲɛ ka ala gasi sigi ala k'an bɛɛ sababa ma. O khutuba dɔ an bɛna misaliya di alakira ka khutuba dɔ la an ka na an ka bi mɔgɔw ta lajɛ. Ko khataba rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi don dɔ la alakira ye khutuba kɛ a ko khutuba in na ayyuhan nas aw hadamadenw inna lakum ma'alima fantahu ila ma'alimikum ko tamasiyɛnw ala y'o bila dugukolo kan ani dan ala y'o bila dugukolo kan ko a ye to ala ka sira bɔlen kɔ a kana ala ka sira a kan'o bila ka taa deviation fɛ. Wa inna lakum nihayatan fantahu ila nihayatikum ko aw ka ɲɛnamaya in
dambala ay barake mimbe aw kanyelema be ban ka ben alamima wa anna ila rabbika arrujaa ani ka fo ala de muntahay dugu na foro dugu do ka ja dugu re ba kofe fo ite ala kofe laysa wara allahi shay wa innal mu'mina bayna makhafatayn akum mu'minun kan ka ke siran fulani nyogonche jorofla bayna ajalin qad mada wala yadri ma Allahu sani'un fihi alay shi min dama yesan muganke kaba yesan binanike yesan biduruke ye bioroke ye biwoloflake ye minke okono jugumana ala kelendo ka yafaima ama yafaima todo ye bato mununke keneka iba soro a chiefen chama yi soro ala ya mine ala ma mine itodo itado ni sara ala binata munkila ibe joro wa ajalin qad baqiya ma yadri ma Allahu qadin fihi shimin tora ambe juma shula yala shui adugube jenyana itodo yala kalokura be sayinyana itodo sawere be sinyana itodo itado femimbe inye ishitola bi kadila fembil bolo ibe sinindo ka fo ika warbi se ka chie bi ika kene ite shinindo ita don ka fo di bana do bise ki soro mimi mbulukutu kuida bi ibe nyetigi yala bi ibe kulutigi yala bi ibe se ka kuma ita don sini bana min bini soro no bini dasa ulula ambe ala deli afwahu wa afiyatahu wa ridahu wa sa'ata rizqihi wa husna al-khatimati wal janna alaka ya fama alaka lafiya alaka angarjigo funi kashijande ama kake ala bato kono alaka je ama alaka laban chuko nyumana kira sallallahu alayhi wa alihi wasallam akufa liyakhudhi al-abdu min nafsihi li nafsihi min dunyahu li akhirati e alaka jonde ako alay femin dima o dota kabla irenye nale dunya dima akeka lahara nyini nay war dima akeka ala nyini nay toko dima nay bonya dima nay fanga dima akeka ala nyini ikala hara nyini nay kana ke jinya nyini fi shaybati قبل الكبر في الشبيبة قبل الكبر أكويك فنانجنيا laharanyini noye sani ka korobaya kuma dola iba fonin korola mba dabla ite koro ibesa kasa demseniala ni urdi infora ni alabato infora mba to nin korobayara ni korobayara keneyati labolike itna seka kede kuma qur'ane kala wurdi heji baranyuma ake demsenia kono sani ka koro ibe dese وفي الحياة قبل الممات إبالو لي إكاكي نيوتي سابنا تشويكاندي فوالذي نفس محمد بيده ما بعد الموت من مستعتب ni Muhammadu kalila masala ni me masamin bolo kusaya kofe alate mashika jalaki ayre yira kun jalaki alato mine alate mashika yira kun jalaki alato mine sabu lillahi alhujjatul baligha Allah subhanahu wa ta'ala aye ladili kanke ka blasarali kanfo imame وما بعد الدنيا من دار إلى الجنة أو النار كجيا كوفي جيبي با ثم إنكم بعد ذلك لميتون هب الدنيا تساق إليك عفوا أليس مصير ذلك إلى فنائي أي جيبي نيلا وكوفي مبي سيا nimbe kofe sayadi bi ala kanchi mana ukmala ki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam adillaka al-imam ali fana ninka oladi ka ablasra likana
min ni o fɔra khutuba la o bɛ bɛɛ lajɛlen bɔ o bɛ bɛɛ lajɛlen wasa. Alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ko Ali ma, alayka bisidq, a ko tiɲɛ fɔ. fala tukhrijanna min fika kidhbatan abada, kana to i da ka waga ni nkalon kelen ye, kana to nkalon ka bɔ i da, tiɲɛ fɔ hali n'a ka kunna. walwara fala tajtari ala khiyanatin abada, se yɛrɛ la i ka ko ni yɛrɛ ye, kana i ja gɛlɛya ka maa si janfa, kana maa si janfa a ka wari la, a furumuso la, denmuso la, k'a fɔ i b'a buruja, a ka gundo k'o bɔrɔtɔ, kana maa si janfa. والخوف من الله كأنك تراه, siran Ala ɲɛ kuma bɛɛ i n'a fɔ i bɛ Ala ɲɛ kɔrɔ. alam ya'lam bi anna Allah yara, i k'a dɔn kuma bɛɛ ko Ala ɲɛ b'i la, maa ma dogo bɛ, Ala ma dogo tɛ yen. a ko kɔfɛ ya Ali, walbuka min khashiyatillah, a ko i ka kasi Ala ɲɛ siranya kama. i ye jurumu min kɛ, i ka jurumubaw kasi Ala k'a yafa. i ka kasi Ala nege nɔfɛ ani jɔnɲuman dɔ nege nɔfɛ. n'i kasira Ala kama, i ka kasi masalan tɔɔrɔ min ye Alakira mɔdenw sɔrɔ, min ye Huseyini sɔrɔ, kira kanu kama, olu yɛrɛ kanu kama, ani Ala ka diinɛ kanu kama. a ko n'i kasira Ala kosɔn, yabni laka bikulli dam'atin baytan fil janna, ɲɛji kelen o kelen n'o bɛ tɔni ka bɔ i la, Ala bɛ alijinɛso dɔ jɔ i ye. a nana kuma laban ni jumɛn ye? a ko Seydina Ali ma, wal akhz bi sunnati, a ko ne kira ka sunna i k'o minɛ. tamassuk bi sunnati rasulillah, ka Ala kira ka sunna minɛ. Ala kira ka sunna tɛ dan bɔmɔsi bilali ma, a tɛ dan jalamugu sirili ma, a tɛ dan kulusi pani ma, a tɛ dan ɲɛda bɛɛ datuguli ma. Ala kira ka sunna o ye min ye, Ala ye a wusaya ni nabiɲuman bɛɛ ye ni min ye. wa innaka la ala khuluqin azim, jogo sɔn, kɛ sɔn ɲumantigi ye. i ŋaniya ɲɛ Ala ka danfɛn bɛɛ ye, i kana kɛ maa nataba ye. o de la kira n'a ka so dungo alayhimu salam waati cogoya kama, o ko an ma, sabula alkuranɛ ye maaw wele ka taa o ɲɔgɔn ma. suratu al-hijri o laban yɔrɔw la, Allahu subhanahu wa ta'ala b'a fɔ yɔrɔ min na, Alakira Muhammad ye sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko a ka kuni a yɛrɛ, a kana a ɲɛjuru janya. a ko bismillahi rahmani rahim, walakad ataynaka sab'an min almathani walqur'an alazim, la tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. أكون على محمد صلى تنولي كان فين ولون فلالا وافو سورة الفاتحة ويه غندوباي القرآن با نو ديما على القرآن بويا ده oni على القرآن ديما ne جونولا كان يبو ملياردير فيه كابو بريزيدان فيه ka ɲɛbɔ peresidanw ni masakɛw fɛ. Ala ye fɛn min bonya, i jɔna la, i jɔni sɔn fɛn na. Ala subhanahu wa ta'ala ma fɛn min bonya, i ɲagar'o la, o tɛ bɛn Ala ma. a ko ni i ye Ala sɔrɔ ka ban, la tamudanna, ka n'i ɲɛjuru janya ka taa maaw ta ma. Ala ye bɛɛ sɔn a dama fɛn na, min ka ɲi ma Ala y'i bila o sira de kan, ni a kun y'i bila dɔ wɛrɛ kan, o man ɲi ma. a ko ni
maa ye ko k'i la ala filɛ i sɔn kana ja i k'i majigi lilmu'minina mu'minu ye ka n'i yɛrɛ bonya maa o maa n'o dar'i la maa o maa n'o sɔn n'i ye ka na i yɛrɛ bonya olu tigilamɔgɔw ma o kuma Allahu subhanahu wa ta'ala a ye nin min fɔ ala kira ye kuranɛ la kira n'a ka so donko ko amma o bɛ se ka kɛ san walanda bɛɛ ye n'o ɲɔgɔnna fɔra kutubaw la a bɛ bɛn bɛɛ ma o kutuba bɛ yɛlɛ o ko tuuba liman akhlasa lillahi al-ibadata wa du'a a ko maa ta ɲɛna maa kunna jara maa min y'i kɔnɔ jɛya k'i yɛrɛ saniya k'i sɛnsɛn ka bɔ yɛrɛ yira ni tɔgɔ ɲini bɛɛ ma a ka ala bato la ani ala wele duwawu kɛ sanga ni waati bɛɛ la walam yushghil qalbahu bima tara ayna a ɲɛ bɛ sigi fɛn minnu kan a m'a yɛrɛ dusukun o sogo la ko occupé n'o ye ni mobili bɛ karisa bolo ni jama bɛ karisa kɔ ni wari bɛ karisa kɔ ayi ale ɲɛ tɛ karisa la a ɲɛ bɛ ala de b'a a di la ata'a illa ata'ullah foyi tɛ danfɛn si bolo ala ma min di min ma kuma dɔ la n'i ka sɔrɔ ta yɛrɛ cayara diɲɛ na kɔlɔlɔ b'a la a ko walam yansa zikra Allah bima tasma uzna a ma ɲinɛ ala kosumali kɔ a bɛ min mɛn a kɛra tanulikan ye a kɛra jalakilikan ye ale kulo tɛ a si la ale kulo bɛ min na kuranɛ ye mun f'i ye ala kɛra ye mun fɔ i ye o kɔfɛ walam yahzan sadruhu bima utiya ghayruhu maa wɛrɛ ka sɔrɔ o tɛ guwa a la ayi sabula ale b'a ye k'a fɔ a bɛɛ ye banfɛn de ye o hukumu kelen kɔnɔ an ye a yira ala kira ka khutubaw a n'a ka wajulukanw na a dɔ bɛ yan ciba Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a b'a jira k'a fɔ ko i bɛ ɲaga maa caman na lahara jɔ don k'a ma nɔgɔ dɛ a ko la yushghilannaka talabu dunya kan talabi dinik i ka diɲɛ ɲini kana se ka don i ni i ka diinɛ ɲɛɲini cɛ a ko kuma dɔ la maa bɛ fɛn dɔ ɲini diɲɛ na n'a y'a sɔrɔ a sata b'a la a ko al-aktharuna fi dunya humul aqalluna fil akhirah a ko maa o maa ka sɔrɔta cayara diɲɛ na lahara dɔ bɛ bɔ a kun illa man qala hakadha wa hakadha o kɔrɔ n'ala ye fɛn d'i ma i ye maaw sɔn n'i kini ni numan ye i fonisereyara alhamdulillah ala ye i sɔn diɲɛ na cogo min k'a caya lahara i ka baraji fana bɛ caya a ko o kɔfɛ a ko wa ma utiya ahadun min ad-dunya shay'an illa kana anqasa min haqqihi fil akhirah a ko ni maa o maa n'a ka sɔrɔta cayara diɲɛ na ko dɔ bɛ bɔ a niyɔrɔ la lahara hatta Suleiman ibn Dawud ko de la Suleiman ala y'a sɔn fɛn bɛɛ la ko fa innahu akhiru man yadkhulu al-janna min al-anbiya lima utiya min ad-dunya nabi man bɛɛ bɛ don Suleiman ɲɛ aljinɛ kɔnɔ sabula a y'a ka aljinɛ daminɛ diɲɛ na ala ka an bɛn sababa ma a ko fili bɛɛ lasuli ye diɲɛ kanu ye ala ka diɲɛ kanu bɔ an na rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aslih qulubana wa azil uyubana wa zayyina bit taqwa waj'al lana khayra ad-dunya wal akhirah wasrif 'anna sharrahuma walhamdulillahi rabbil alamin. آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم مولاي صل وسلم دائما أبدا.